Samiya mana ban ka ban Nara marabolo kɔnɔna na musow ka baara fanba bɛ boli nakɔ baara kan. Kabida ni ale ni Nara cɛ ye kilo 4 ye, yen musow y'a yira k'a fɔ olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ nakɔ baara ma. U bɛ kɔngɔburu sɛnɛ, tomatiw, salati, ngɔyɔ ani beterafu. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka dɔ ta ka b'u ka du musakaw la. Ami Hausa ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ baara in kɛcogoyaw kan ani sɔrɔ min b'a la. Ni samiya kɔni de banna dɔw yɛrɛ b'a daminɛ depuis o ma se. An kɔni bɛ nin baara in de kɛ yan nɔ. Bon salati an bɛ salati don, an bɛ tamati don, an bɛ aubergine don. An bɛ t'u feere sugu la. N'an taar'u feere, an yɛrɛ ka so kɔnɔ musakaw bɛ bɔ a la. Denbatigiw i ka musaka bɛ bɔ a la. Bon n'an denw fana bɛ furu, an b'an denw kɔɲɔbɔ n'u ye, wariw ye. Ɲɔkɔrɔ Jara ale y'a yira k'a fɔ nin baara in senfɛ ale bɛ a ka denbaya dɛmɛ n'a ye. A denw ka fɛɛrɛ bɔ bɛɛ lajɛlen mi bɔ a la, wa a yɛrɛ bɛ a ka musakaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a kɔnɔna na. An k'a ka kumaw lamɛn. N'an y'a sɔrɔ an b'a dɔn balo la, an bɛ fɛɛrɛ fɔra a la, an denw bɛ fɛɛrɛ fɔra a la. Ayiwa n'an ye fɛn t'an cɛw bolo an b'an cɛw dɛmɛ. Jardin baara kɔni o y'an ka nafa ye yan nɔ. Nakɔ baara n'a nafa ta o ta, kabida musow y'a yira k'a fɔ olu bɛ gɛlɛya caman fana sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na. Fatumata Kulibali ale bɛ dɔ fɔ o la. An bɛ yiri san, garaji t'an ka jardin na, baganw b'an sɛgɛn. An ɲɛ bɛ fɛn fɛn turulen na an yɛrɛ b'a bɛɛ siɲɛ de san. An b'a san an yɛrɛ ka wari la, an mana taa feere min kɛ an b'a san wari la, o gɛlɛyaw b'an ka siɲɛ t'an bolo. Baarakɛ fɛn t'an bolo, an yɛrɛ bɛ baarakɛ fɛnw bɛɛ san. Olu gɛlɛyaw b'an kan dɔɔnin. N'an y'o bɔ sisan an bɛ t'u feere Nara. N'an y'o feere an ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ a la. Musow ka nakɔ baara nafa bɛ se kosɛbɛ gwatigiw ma. Mamadu Keyita ale ye gwatigi ye ka bɔ kabida. Ale bɛ o kumakan ninnu seereya. An kɔni ka musow bɛ yan nɔ vraiment u b'an dɛmɛ fɛn caman na. Nakɔ ta fanfɛla la. Donc ni samiya banna foyi t'an ka musow bolo a nakɔ baara kɔ. Donc u bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dutigiw ma. Même école cantine u bɛ dɛmɛ kɛ nin bɛɛ la. Walasa ka dunkafa u se ka sabati a bolo cogo min na. Ni musaka bɔtaw dɔgɔyara, yiriwa o bɛna dugu kɔnɔna na. Musow ka nakɔ baara jɔyɔrɔba bɛ o waleya in na an bɛ don min na i ko bi Nara marabolo kɔnɔna na. Modibo Keyita, VOA Bambara ka bɔ Nara.